kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Bi ye tarata ye octobre kalo tile 9 san 2018 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam Fimani kale to suya kolela kunnafoni bakurubaw filɛ. Morila Sanubɔyɔrɔ n'ale sigin bɛ Sikaso mara la kilomɛtiri 375 ani Bamakɔ cɛ furancɛw ye a bɛ ka ɲɛsin ka telin ka taa a datugu waati ma san 2019 o sa waati o bolodan bɛɛ. Sonadun jɛkulu maa minnu bɛ magistrat olu tɔgɔ la Burkina Faso tɔgɔ la olu ye laseli sɛbɛn dɔ u y'o dangɛnɛmaya laseli sɛbɛn in kɔnɔna na u y'u ka dɛmɛɲɔgɔnya hakilinaw ta ka ɲɛsin Mali magistratw ma olu ka baarabila tetew o kɔnɔna na n'a bɛ waati furancɛ jan bɔ. Mozambique jamanadenw sini u nata don kalatasow kɔnɔna na ka taa u ka sugandeli ta ka ɲɛsin u ka mɛrilakaw ma waati la fanga ɲini a n'a waleyali o bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ. Dungbaru la belebele olu ye nin ye an bɛna an da don minnu ni ɲɔgɔn cɛ sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dan tɛ aw la ala k'an to ɲɔgɔn ye. An bɔra ko de fɔ sisan daani na Morila Sanubɔyɔrɔ n'ale sigin bɛ Sikaso mara la kilomɛtiri 375 ani Bamakɔ cɛ furancɛw ye a bɛ ka ɲɛsin ka telin ka taa a datugu waati ma san 2019 o sa waati o bolodan bɛɛ. Yaasa o sanubɔyɔrɔ in bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ maamagoɲa yɔrɔ wɛrɛ ye cogo min na wulikajɔ olu bɛ sen kan sigida minnu n'olu mɛrilen bɛ a la u ye baarabolo dɔ sigi sen kan n'u ko ma ko agropole ni o ka baaraw bɛna ɲɛsin sɛnɛ baganmara ani sumanw bayɛlɛmali ma o weleweleda o kɛra kunungo Morila Sanso o commune na Sikaso o région na ministre ɲɛma Sumbelu Bube Mayiga ale y'o waleya. Morila Sanubɔyɔrɔ ale ye jɔyɔrɔ bɛna fa kosɛbɛ nin baarabolo in waleyali la CFA wari miliyari 1 baɲango a bɛna o bɔ k'o da baarabolo in yɛrɛ a bɛna kɛ san 4 kɔnɔna na n'i y'a tɔrɔmɔɲɔnko bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa CFA wari miliyari 4 na mun n'a bɛna maa 200 maa 13 a bɛna olu kɛ badabada baarakɛlaw ye o baarakɛyɔrɔ in na maa 1000 olu bɛna kɛ waati furancɛ baarakɛlaw ye. Karidunya tɛmɛlen sonadun jɛkulu maa minnu bɛ magistrat olu tɔgɔ la Burkina Faso tɔgɔ la olu ye laseli sɛbɛn dɔ u y'o dangɛnɛmaya laseli sɛbɛn in kɔnɔna na u y'u ka dɛmɛɲɔgɔnya hakilinaw ta ka ɲɛsin Mali magistratw ma olu ka baarabila tetew o kɔnɔna na n'a bɛ waati furancɛ jan bɔ Mali magistratw n'o ye juges ye olu ka sonadun jɛkulu u y'a jira olu la k'a fɔ k'u bɛ ka kɛlɛ min kɛ nin ye k'u ka hɔrɔnya kɛlɛ de don ko nka k'u nimisa bɛ mun na o de ye magistratw ko waleya mun bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma Mali kɔnɔna na ko b'a jira k'a fɔ jamana fanga marabaaw k'u ma kalaba sɛmɛ fɛn min ka don ka fɔ sariya o bonyali la ni laseli sɛbɛn min filɛ nin ye a bɛ dɛmɛɲɔgɔnya baaraɲɔgɔnya o hukumu kɔnɔna na a b'o ko fɔ farafinna bondakun kan baara dɔ sira o kɛbaaw fɛ. Mozambique jamanadenw sini u nata don kalatasow kɔnɔna na ka taa u ka sugandeli ta ka ɲɛsin u ka mɛrilakaw ma waati la fanga ɲini a n'a waleyali o bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ bɛn ani tilenɲɔgɔnya o sinsinni na jamana in kɔnɔna na Philippe Nyusi n'ale ye jamana ɲɛmaa ye ani maa murutilen kɔrɔw n'olu kɛra ngwara dabaw ye jamana in kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaasigi kalata kɔfɛ kariɲɔgɔnna yɛrɛ o kɛra dɛ o kɛra fɛn min ye ka dɔn ka fɔ fanga ɲinitɔn Front de Libération du Mozambique Frelimo ani a ka ngwara daba badabada Renouveau National du Mozambique Renamo olu ni ɲɔgɔn cɛ polisilakaw Mozambique o kɔnɔna na olu ye danni kɛ k'a jira k'a fɔ dɔgɔkun 2 kɔnɔna na kariɲɔgɔnna 50 o de kɛra mun labana maa 5 saya maa 40 o jogini maa 28 tɛgɛ dara olu kan n'olu ye ngwara daba kanubaw ye. Tigɛsina Senegali jamana la comité international olympique fɛ k'a fɔ k'a na Jeux olympiques funɛngɛninw tɔgɔ la jeunesse k'a na o waleya san 2022 kunungo ni kunnafoni ninnu fɔra CIO maaw fɛ Buenos Aires CIO a tɔndenw u kun b'u ka ɲɔgɔnnajɛ ta ko 133 o de kɛnɛ kan mun y'a jira k'a fɔ nin sira in na taama k'a fɔ Senegali o na nin ɲɔgɔnnajɛ in ka a bisimila maa 3 wɛrɛ ɲɛkɔrɔ n'olu kun y'u kan bɔ a ko la Tunisie Botswana ani Nigeria
tako nanina Jeux olympiques jeunesse a bɛna kɛ k'a daminɛ mai kalo ka taa juin kalo daminɛ waati san 2022 a bɛna kɛ Dakar, Diamniadio ani Saly. Senegali jamana ɲɛma Macky Sall a y'a jira k'a fɔ ko nin ye waati tasibilaba ye Senegali jamana ani farafin jamanaw fɛ. Nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasɛri jɛkulu maaw fɛ ka Alasan balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Ibrahim Lam fimani kale to suya kɔlɛ la misirakaw ka den mandi ni Ala ma an ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati kelen arajoso kelen ka kunnafoni kuraw wulu lase aw ma ni Ala ma an ka jɔnya joona mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka tila k'a fɔ aw ye n'a b'a fɛ ka maraka fama ka journal Bamara ka segin k'a lamɛn a bɛ se ka taa malizoom.net ale sanfɛ n'a ka d'aw ye www.malizoom.net a bɛ maraka fama ka kunnafoni jatara a ka laselibaw a n'a ka kunnafoni laseli tubabukan na ani bamanankan na a b'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce aw ka kanuya kurali la ka ɲɛsin anw lamɛnli ma a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Maraka fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.